Bamako ana lamini na bolomala dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn anw sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar sɛbɛnfuraw bɛ jamana kunnafoni de maana politiki kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma jɔyɔrɔ kuma ani kabako Boubacar ni sɛbɛnnikɛlaw y'a ɲɛgɛn suko ni dugusɛjɛ cɛ dugu maa jɛ a fɔra ko an k'a lajɛ ni ka kumabaw ani minnu ni nafa b'a la ka ɲɛsin jamanadenw ma Mali kun n'a kun Boubacar diɲɛ dan n'a dan i k'a dɔn subahana machine bɛ ɲɔgɔn vali min bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen bɛ kunnafoni sɔrɔ k'i sɔrɔ i ka sigida la ni maa min taara leere fulakɛ dɔ bɛ yen ko Jalo san b'a sɔrɔ Jalo ni k'a man ja sɔrɔsi fɛn o fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka radio ba dayɛlɛ n k'i ɲininka u bɔra k'a lamɛn radio so min b'a tɛnku sa leere m'o de to a dɔn Jalo ka tila k'o fɔ n ye Boubacar bi ye n dɛnɛ ye duguba kɔnɔna dugu maa jɛ ka ban haraba i ko naji bɔnnen bɛ jakuma tɔnna Boubacar n'i y'an girin dɔ ye senama mototigi katakatani moto taxi o yɛrɛ cayalen bɛ ni fɛn bɛɛ ye bi bɛɛ de k'i dayirimɛ ɲini ayi min y'a caya e t'a dɔn ɲininka a cayala ka da courant gilala maçon menuisier minnu bɛ tubabu ko dilan a bɛ f'u ma cogo di minnu bɛ ko dilan sa minnu bɛ ko ninnu sude menuisier métallique maa ma b'olu la kuranden olu bɛɛ dɛsɛra sa bɛɛ ye moto taxi kelen sa k'i k'a kan o ye hakilina di walahi n bɛ min f'i ye hali journaliste dɔ t'a la di o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ radio baarakɛla min ni moto taxi b'a bolo n k'u tɔgɔ f'i ye wa haramu yɛrɛ o de y'a f'i ye o tɔgɔ fɔ ye ayi n'i ye kuma daminɛ b'a la wa ne yɛrɛ bɛ to k'a boli su fɛ o tɛ tiɲɛ e b'o boli cogo di e b'o boli cogo di e tɛ dahirimɛ ɲini yan e b'o moto yɛrɛ boli cogo di nam i ka kuma in nam namu ko t'o la o moto boli moto boli cogo di moto bɛ boli cogo di ka kɔrɔ mobili in de ka ɲi ma mais moto sabali moto ka vitesse don k'a ronfler ni fɛn bɔra ɲɛ ka frein minɛ o kumaw ne bɛ ɲininka o ne ye namara de y'a ne se ka boli ayi de bɛ fɛ ka na kuma don da dɛ Boubacar k'an tɛ nin ko in bila dagirinda la a bɛ nin depuis nɛgɛ la i k'a dɔn n'a ye yamaruya di an b'an kɛ kunnafoni kan o bɛ bɛn karamɔgɔ tɔgɔ tungara naam ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar ne bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant ayiwa sɛbɛnfura in nin y'a boli ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 99 ani 1 ye maa min ye nin sɛbɛn Boubacar k'a dɔn n'an ɲɛ yaala k'a tigi da i tulo kan Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga a bɔra i k'a dɔn premier ministre ya la min ye fanga ɲɛmaaya ye o yɔrɔnin bɛɛ a ma janya min ye a ka jɛkulu ani kanubaw ni lapasabaw a y'u wele Boubacar i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye kunnafoni ye ka da u tulo kan Musa Sayon Kamara Choguel Kokala Mayiga ni maa min b'a dɔn fasoden ɲuman don jamana kanu ani jamana ɲɛta hadamaden bɛɛ bɛ se ka fili min kɔni y'a nɔnabila ye o ye baara daminɛ n'o ye Général Abdoulaye Mayiga ye minisiri maa 28 i k'a dɔn ale de bilala u ɲɛmaaya la premier ministre kɔrɔ n'o Choguel Kokala Mayiga ye jamakuluba in sigilen i k'a dɔn jama in maa bɛɛ b'a la M5RP bolofara min b'a ale yɛrɛ kanuna Front pour la sauvegarde de la démocratie FSD Mouvement patriotique pour le renouveau MPR o y'a yɛrɛ ka tɔn ye nin jamakulu in a k'u ma a y'u wele a b'u fo i k'a dɔn foli ani tanu tɛmɛnen kɔfɛ u k'an ka Ala tanu kɔfɛ min ye ɲɛnamaya ye i k'a dɔn hadamadenya la nin don maanifin i b'i se de kɛ i mana bila baara min na jango jamana baara i k'a dɔn i b'a kɛ ka se a dan na ni a dan fana sera e bi bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na a ko a ta in y'o ye olu bilala dɔ nɔ na i k'a dɔn awa maa wɛrɛ fana bilala ale nɔ na a ko jamanajɔ ye nin de ye n di bɔ yen o ye Ala ka masaya de ye a ko hadamadenya ye waati ye o tuma a b'a fɛ jama ka faamuyali kɛ ale Choguel Kokala Mayiga Mali de y'ale wele k'a bila baara la a ye baara in kɛ ka se a dan na Mali ko k'a mago bɛ premier ministre wɛrɛ la i k'a dɔn o fana kan ka baara kɛ o tuma nin di gɛlɛya ye
nin de hakili i k'a dɔn waasi juguya tɛ nin ye fɛn bɛɛ lajɛlen n'a waati don o tuma ale kanubaw ani parti politique minnu b'a nɔfɛ jɛkulu minnu b'a nɔfɛ u kana jɔn u yɛrɛ la sabula u y'u se kɛ M5RFP jamana in i k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ gouvernement min n'ale kun y'o ɲɛmaa ye jɔnko la i k'a dɔn u y'u se sɛbɛkɔrɔ kɛ koyi sini ma sinikɛnɛ tariki u n'a sɛbɛ hali ka da labɛn minnu kɛra assise nationale la refondation min ye Kidali minɛni ye Banmanjuw la jamana bi danga mina n'o ye ka jɔnya juru tigɛ ka bɔ an kan na i k'a dɔn u ye dɔ kɛ o dɔ kɛ in kɔni o kɛra bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ani bɛɛ lajɛlen ka dugawu de kɔnɔ o tuma ale b'a ɲini bɛɛ kelen kelenna fɛ min ye jamana in ye kelen don maa de bi caya nka jamana in ye kelen premier ministre cayara o nka jamana in ye kelen de ye o tuma aw bɛɛ lajɛlen ka hakili kɛ kelen ye fara ɲɔgɔn kan fanga min bɛ yen n'o ye cɛmancɛ fanga ye u ka dɛmɛ dugawu ka k'u ye dabali ka tigɛ ale Choguel Kokala Mayiga a sogo a n'a ni n'a joli ye jamana ta ye hali sini n'a welela ka bila baara wɛrɛ la ale n'o kɛ a ko i k'a dɔn jɛkulu min sigira n'o ye AEC o ye ko kolomaba ye bɛɛ lajɛlen kan k'i jija farafinna bonya min dalen bɛ Mali kan bi jɛnsɛnna ni jamana bɛɛ lajɛlen la bonya min dalen bɛ Mali kan a ko i k'a dɔn o tɛ gansan ye ni maaw tɔgɔ fɔra k'a fɔ olu de kɛra sababu ye jɔnko la u yɛrɛ to a nafɔ o don k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga tun bɛ yan M5RFP tun bɛ yan o tuma min ye Mali ye an bɛɛ lajɛlen kulu kelen de ye a ko min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri hadamadenya ye nin ye n'i ye dɔ kɛ i bi bɔ yen dɔ wɛrɛ fana bi dɔ kɛ o fana bi bɔ yen dɔ wɛrɛ bi dɔ kɛ fo ka taa fɔ dugukolo melenkera a ko Mali ye bɛɛ lajɛlen ta ye ale Choguel Kokala Mayiga a nisɔndiyalen don a walawalalen bɛ a fari fara a fari ma fa sabula a ye baara ni wulikajɔ min kɛ a dalen don a la k'a fɔ a y'a kɛ n'a ninkun ani jamana kanu ye ninkun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tuma tun wɛrɛ indépendant mɔgɔ an b'u fo i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le malien Mali den le malien naam Yusuf Sangare nin y'a ka fasiri ye Yusu ko ko min ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye k'a gɛnna maa min bilala nɔ na o ye général de division Ablaye Mayiga ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Yusu ye n'o ye fasirikɛla ye le malien kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ Choguel ka gwɛli k'a jugu ma sɔrɔ fɛn wɛrɛ la min a ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ CCB kɔnɔna na ka bɛn novembre kalo tile 16 ma san 2024 n'a yɛrɛ dalaminɛkala kun ye ko clarification kɔrɔfɔ caman bɛ yen ko yalima ko kuma de taara ja kunfɛ wa a da ye falakɔrɔ bin tigɛ min ye kuma caman ye a y'olu bɔ ni k'o sarada maaw yɛrɛ kun tɛ fɛn minnu kalama a o senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ conseil des ministres min n'o tugu la a ka nin don kɔrɔfɔ la i b'a ye k'a fɔ o bɔra a dɔgɔkɔrɔ o donni kelen ka bɛn araba ma novembre kalo tile 20 san 2024 i b'a ye k'a fɔ jabarani wari tɛmɛ kan min ye gouvernement ka secrétaire général ye ale kɔni nana ni ka se ka na tɔgɔ kura min ni o kan ka mɔgɔ kura min n'o kan ka sigi Choguel nɔ na ka n'o tɔgɔ kala bɛɛ lajɛlen kan wa i b'a ye fana k'a fɔ min ye général de division Ablaye Mayiga ye ale yan'a ka kɛ premier ministre ye min ye nin jɔyɔrɔ in a delila k'a kɛ o waati dɔ la docteur Choguel Kokala Mayiga farigan kun ye a sɔrɔ farigan senfɛ i b'a ye k'a fɔ kalo damadɔ a kɔni a taara o furakɛli la o furakɛli senfɛ sa min ye ministre de l'administration territoriale ye la décentralisation ye n'an k'a ma ko général de division Ablaye Mayiga Ablaye Kwali a fasala sisan Ablaye awɔ a fasala an b'a o pasatɛ dɛ Ablaye bɛɛ b'a fɔ ye cogo sisan ne ye cɛ pasa ye de ne kamalenkɔrɔ belebele jamaja i fana mun ka bon ni nin ye koyi an bɛ sport de la i m'a politique kuma daminɛ politique kuma jumɛn on fait du sport an ye dɔ bɔ dumuni na on fait du sport mɔgɔ min yanni i kana plateau sanfɛ i b'a seti belebele fa dumuni na non ka sɔrɔ ka n'i sigi non moi je mange maintenant une fois par jour le médecin docteur ko k'an ka sport kɛ anw ni faama ninnu di kelen dɛ
minnu kɛlen bɛ ka haramu don k'u kɛ ni b'u ye ase ni fɛn kɔnɔ wulada fɛ u bɛ boli la dogi ala nin ye makari ko ye min ye premier ministre kura ye yanni a ka sugandi i b'a ye k'a fɔ administration territoriale ni décentralisation n'o ye mara segiso ni mara cɛmabɔli baaraw kun t'an bɛ ka kalifa la wa min ye cɛmancɛ fanga o kuma lasela n'an ko a ma ko porte parole du gouvernement o fana don wa n'i y'a ka kɔrɔfɔ lajɛ maa dɔw maa bɛ se k'a fɔ yɔrɔ in o t'a ma kunba ye koyi bawo a ye kalo 3 fo ka se kalo 4 ma a y'o baaraw kɛ a ko kɔnɔna na wa min kɔrɔfɔw ni sɛbɛnfuraw latɛmɛli ye ɲɔgɔn ma n'an ko a ma ko passation des témoins premier ministre kɔrɔ ni kura ni ɲɔgɔn cɛ min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye a seginn'o kelen kan a y'a jira k'a fɔ yɔrɔ min ni maa kura in nalen bɛ min bɛna bila ale nɔ na n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ko yɔrɔ in t'a ma kunbanna yɔrɔ in a bɛ a dɔn min ye jamana yɛrɛ taabolo ye a bɛ caman dɔn a la degun min n'o bɛ jamanadenw kan a yɛrɛ a b'a fan caman kalama wa a kan ka se ka fura sɔrɔ a la ko bawo k'a dan bɛ a la bon o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ka nin bɔli ye tile damadɔ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu min fana bɛ n'o bɛ anw ka cɛmancɛ fanga sɔrɔdasiw n'olu b'a la k'u senkɔrɔma don n'o bɛ wele ko AREMA n'o ye Alliance pour la refondation du Mali o ɲɛma o n'a ka maaw ka taa se politique tɔn wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ transition kanu na bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan o CCP kelen kɔnɔna na Sali Jelibaba Sisɔkɔ min sigiyɔrɔ ye sigiyɔrɔ 1000 ye o kɔni o sɛbɛkɔrɔ fa sɔsɔlen b'a ko lahara bɔlɔ fo maa dɔw yɛrɛ ma sigiyɔrɔ sɔrɔ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ o y'a jira k'a fɔ min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ka nin kuma ninnu ye k'a bɛ kɛ sabu ye ko ka na ni farafarali ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye a ka kɔrɔfɔ ye a bɛ kɛ sabu ye maanifinw olu ka ɲugu cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw na fana tɛmɛlen kɔ kokura min ye nin jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye AREMA ye a ɲɛmaaba n'o ye Muhamadun Aidara ye a n'a nɔfɛmaw CNT maa dɔ fana wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye k'a bɛ faamu cogo di waati min na bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ mɛ sa ko an ka Kidali ka sɔrɔ ka bila an taya la k'an ka yɛrɛya k'o segin an ma o waati ni kelen maa dɔ bɛ bɔ k'a fɔ ko fɛn o fɛn b'a la ka kɛ k'o tɛ ka sara a la ko yɛlɛma k'o tɛ majɛ ye wa a y'o kɔrɔfɔ bɔ ni ka o sara da o fana bɔlen koyi a y'a jira k'a fɔ Kidali hakilinajigi a bɛ sɔrɔ don min na ka bila anw ka mara kɔnɔna na o kɛra novembre kalo tile 10 fo ka taa se 14 ma san 2023 o kɛra don ye fana don min n'a kan ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin wolomasiri tabaa bɛɛ lajɛlen n'o ye forces armées maliennes ye ka da mɔgɔ minnu kɔni sɔnna u ni ka to Kidali sɔrɔli la olu bɛɛ lajɛlen ko ɲinɛ man ka kɛ o kɔ n'a fɔra k'an bɛ o hakilinaw n'o fɛnw kan k'o fara ɲɔgɔn kan maa dɔ taara kuma wɛrɛ bɔ n'o bɛ kɛ kuma polokotolen ye ko yalima ko a tɛ maanifin gan i kamana na wa nin ye n ko sɛbɛn sɛbɛn min y'a sama ka bɔ le malien kɔnɔ Youssou Sangare a ka fasiri don Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura fasiri kɛbaa to a de ko Demba Kɔnte Demba ko Sidiki k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ to i dɔnko la a bɛrɛ ta fɛn o fɛn bara ka min kɛ n'an ye bɛɛ to i gɛnfɛn kɔ Sidiki dɔ tan na kɔ a la a ko min ye premier ministre kɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ka bɔli Sidiki k'a dɔn a kɛn bɛ wuli ka jɔ ani hakilina ye min kɔni ye M5RP bolofara min n'a bɛ Imam Umaru Jara la i k'a dɔn ale ka kuma kɔni i k'a dɔn kuma dulonnen don sabula ale ko nin kɔni ye a wa transition yɛrɛ de ban dɔ ye n'a ma ban o kuma don gɛrɛngɛrɛnnen ka sigi ɲɔgɔn kan min b'a to a bɛ ban fo tan Sidiki i k'a dɔn a wa jamana kolo kelen don min ye wuli ka jɔ ni cɛsiri ye k'o dulonnen bɛ ɲɔgɔn na Imam Umaru Jara Sidiki k'a dɔn ale yɛrɛ kun dalen d'a la k'a fɔ min kɔni ye ayiwa olu ye u bolo na bɔ na in na min ye Sogɛli Kokala Mayiga ye i k'a dɔn o jɔyɔrɔ nege kun b'ale yɛrɛ la fo k'a fɔ k'a to ten sabula n'i ye kɔrɔfɔw ta ani wulikajɔw ta k'u lajɛ a ma k'a ta ye sabula général de division Ablaye Mayiga Kwale o de bilala i k'a dɔn Sogɛli nɔ na kabini o kɔni kɛra jatedenw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn jɛ sa Sidiki k'a dɔn ayiwa min ye hakilinaw ye
ani calcul janw ani jateminɛ jan minnu kun bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra nkalon ye n'i ye M5RP yɛrɛ ta Boubacar i b'a ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ ye gɛlɛya ta fo k'a fɔ Choguel ka gɛn ka bɔ premier ministeriya la ka sɔrɔ a gɛnko ma se Boubacar k'a dɔn nin kamalen b'a la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ ye lettre kɛ min ye waati jan ye k'o ɲɛsin ministre de l'administration ma ko Choguel k'o gɛnna ka bɔ M5RP la Boubacar nin bɛɛ lajɛlen kun ye dannaw ani hakilina juguw de ye minnu kun faralen don ɲɔgɔn kan waasa Choguel a na bɔ a jɔyɔrɔ la Boubacar a ko maa min b'o fɔ a tɛna kɛ i ɲɛna k'a fɔ hakilina b'o yɛrɛ la wa o dun fana dun ye tiɲɛ ye sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye min ye weleweleda ye o bilala ale ma sabula ale kun ye ministre ye Boubacar k'a dɔn ministre so min ni o wakili donnen don ayiwa n'o ye ministre délégué ye Boubacar k'a dɔn ale yɛrɛ kun y'o ministre so ɲɛmaa ye nka min kɔni ye a wulikajɔw ni jateminɛw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya donna so yɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen la sa a bɛɛ dafirila sabula M5RP Boubacar k'a dɔn tɔgɔ tɛ fɔ bilen e kun bɛ wo ni sɔrɔ yɔrɔ min o la i k'a dɔn n'o ɲɛmaa kun ye Dankɔrɔba ye Choguel Kokala Mayiga n'o bɛɛ lajɛlen dafirila e bɛ mun ɲini ye bilen Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ kɔni taara ba Kongo fɛ a yɛrɛ ka kumaw kɔni bayɛlɛmanen bɛ bi sabula a ye ɲɔgɔn ye min kɛ M5RP la a y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye camancɛ fanga kan ka ban ten n'a ma ban ten min kɔni ye banni ye o hakilinaw ka fɔ faamuyali ka se ka na hakilina kura donna a na dɛ nin kun ye sɛbɛn ye 2025 de a bɛ ban ah bon kalataw bɛ kɛ 2025 problème bɛ min jɔnni y'o fɔ jɔnni y'o fɔ an b'a sɛbɛnw kala yan wa ah non mais moi j'avais voyagé ni voyagé là i bɛ waati wɛrɛ ta kɔnɔ apparemment donne-moi l'information les élections c'est en 2025 c'est en 2025 mais il y a problème bɛ min il y a quel problème encore ton candidat c'est qui ne ka candidat ye Mali de ye non kana siga ne tɛ Mali ko ne ka candidat ye Mali de la ne ka candidat ye Assimi de ye ni si tɛ Koloba dayɛlɛ ye ni ka dama aw bɛ to duguma aw tɛ taa yɔrɔ si a kɛ ciba kɔsɔn i jɔ an ka don sa maa mɛnna kɔfɛ i jɔ an ka don ten sa dugu an bila durufɔ la min ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di o kɔtɛ ko dugumɛnɛ a tɛ kulusi siri a b'a jala foni ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon Seydou Konate Sinbo nin y'a ka fasiri ye Seydou Komu min ye Seydou ye a ko min ye anw dɔn kibaru tigilamɔgɔw ye anw ka cɛkɛda bundabaw n'an ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw aw ni haki e ko an ma kari ɲɔgɔn na wa n'o ye hɔtɔ autorité de la communication ye k'a sabu kɛ min ye Joliba News TV b'a ye k'a fɔ a tɛ waati jan bɔ kosɛbɛ min ye Isa Kawuji min ye n'ale kɔ yɛrɛ sɛbɛn bɛ kaso la bi a ye kuma polokotolen dɔ fɔ Joliba News TV o kunnafoni disira sanfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ haki kɔrɔfɔ in bɔ ka bin bawo kɔrɔfɔ in yɛrɛ gɛlɛya yɔrɔ ye fɛn min ye o de ye Isa Kawuji n'ale bɛ kaso la bi a taari datu fɛn min na n'o ye dɔgɔyali ye n'o bɛ kɛ majɛ ye ka ɲɛsin Burkina Faso ka denw ma a y'a daminɛ o ka jamanakuntigi la n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ka taa se Burkina Faso ka den kelenna bɛɛ lajɛlen ma a ye bɛɛ lajɛlen de kɔni dɔgɔya o dɔgɔyali sen fɛ min ye olu yɛrɛ ka conseil supérieur de la communication ye o ye lettre kɛ ka ɲɛsin haki ma yan o y'a jira k'a fɔ min ye nin kɔrɔfɔ in ye ko ka bɔ a la ko di bɔla a la dɛ bawo min ye Isa Kawuji ye a welela ni ka taa ɲininka o kɔfɛ a bilala ka taa a taa yɔrɔ kɔrɔ la min ye kaso bonba ye o fana tɛmɛlen kɔ kokura min ye a kɛra Isa Kawuji taara sigi Jabarani kɛnyɛrɛ Jabarani so min sanfɛ n'o ye Joliba News TV ka nin kuma polokotolen ninnu fɔ n'a da ye farakɔlɔ bin tigɛ i b'a ye fana k'a fɔ o ɲɛma ani journaliste min n'o tun bɛ nin émission in kan n'o ye jɛmu ye ni ka tila a ɲɛnamaya ninnu bɛɛ lajɛlen welela haki ɲɛmaya bulon fɛ o ka commission kɛrɛnkɛrɛn n'o y'u ka commission média ye o ka taa sigi ni ka u sɛbɛnkɔrɔ ɲininka o ɲininkalen baalen kɔ i b'a ye tile damadɔ kɔfɛ min ye Joliba News TV ye e ko haki o m'o ka sɛbɛnfura min n'u b'u yamariya ja in a ka se ka cari Mali seleke 4 kɔnɔna na o y'o minɛ n'o ye licence ye licence o retiré la ne dun y'a ye a lajɛ hali sɔrɔ cogo di min n'o tɛ papier bɔra ka ban naam
o papier bon min ye maison de la presse président ye n'o ye Banjugu Dante ye ani don kibaru bolofara tɔ bɛɛ lajɛlen a ye bɛɛ lajɛlen wele ka fara ɲɔgɔn kan donc maison de la presse u ɲɔgɔn ye kɛ soba kɔnɔna ka ɲɛfɔli kɛ u ko k'u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sigi sen kan n'a bɛ wele ko commission ad hoc kɔni o bɛ taa ka taa haki ni ka taa alama deli waasa min ye a ka segin kɔ ye a k'i kɔfilɛ décision min n'o ye hakilina ye a tacogo la a bɛ se ka segin a kɔ cogo min na ni ka a bɔ a ma bawo ni a ko tola nin cogo in na k'an bɛ taa sankura sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ walima sankura ka daminɛ yan'o bɛɛ kuncɛ e ko arajosow ni telesow n'o ye kɛnyɛrɛ ye o k'a caman tɛ datugu wa ko bawo ko nin bɛ dankari kɛ anw ka min ye liberté de la presse ye nin bɛ dankari kɛ o la maaninfinw da ka kan labila min ye kunnafoni ye o jɛlen ka se ka di wa min ye taabolo caman ye minnu kɔni n'o bɛ dɔnkibɔri di o hukumu kɔnɔna na o siraw o labatolen kɔfɛ hali n'a sɔrɔla a tɛ taa maa dɔw kanuna o bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Banjugu Dante ye a ko ni nin kɔrɔfɔ walima nin jɛkulu n'o ye commission ad hoc ye n'o sigina sen kan ka taa haki deli ko n'a ma sɔn o ma e ko min ye sa Kawuji mun ka kɔrɔfɔ in ye a tɛmɛna jɛmu min kɔnɔ k'u n'a di arajoso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'o ye kɛnyɛrɛ arajosow ye minnu ye presse écrite a bɛ d'olu ma olu b'a sɛbɛn wa arajoso olu bɛ synchroniser ɲɔgɔn na ko bɛɛ b'a fɔ walima a ko ka bɔ a ma n'a ma bɔ a ma nin ye ko Banjugu Dante a ma kuma fɔlɔ dɛ Cheikh Sabasiri ye nin dɛ jagoya commission ad hoc n'o taara haki voiri ka taa haki deli n'u ma sɔn élément o b'a di arajo ni télé privé ma arajo privé ni télé privé ma n'i y'a fɔ n'u y'i datugu kun ayi i ka arajo de bɛ datugu n'o de ma kɛ min fana kɛra technicien min bɛ yen le technicien du jour ani animateur du jour e bɛ wele kɛ o tɛ diyagoya tɔw ma wele a bɛ to ne ma ne taatɔ don congé la o a kungo b'a bolo yan tɔmɔ kɔni tɛ y'a kalama la i tɛ Allah ka parti politique dɔ créer joni munna a kungo b'a bolo yan i b'i molonto ka bɔ fanw fɛ marifatigi tɛ tulonkɛ dɔnko ye a fɔ Banjugu Dante a b'a kalama n dɔgɔnin don an ka t'u deli lɛ ni nin ko in ka dasira la ni bɛ kɛ o ko ma sonde ko min ye synchronisation ye télé privé ni radio privé waati kelen bɛɛ lajɛlen an b'a sɔrɔ b'a la ka taa ayiwa ala k'an kun laja ka jɛnsɛ naam o kɔrɔfɔ min filɛ nin ye min ye Seydou Konate ye Seydou kɔni ko min ye nin taabolo in ye ko yalima k'a bɛna to nin cogo in na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nka n'i ye kɔrɔfɔ yɛrɛ lajɛ a donni kama maa min n'o tun bɛ yen ni ka se ka jɛmu ni k'a ɲɛnamaya n'an k'a ma ko modérateur n'o ye Mohamed Atayer Alidu ye Joliba News TV to a la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko dankari ko haki k'a bɛ ka dansago ko n'i y'a mɛn ko haki a bɛ ɲɔ ka fori ko min ye télé privé ni radio privé ye olu de b'a la ka baara kɛ ko n'a y'a ta kɛ datugulen ka taa k'a ko k'a laban k'a bɛ gɛlɛya ko wa ko min ye olu ka jɛmu ye ko haki tɛna olu taamasen jira u la koyi ni y'ale yɛrɛ ka kɔrɔfɔ ye jɛmu in maa min ye jɛmu in kɛ ka Isa Kawuji bila a ka kumabaw fɔ ni y'ale ka kɔrɔfɔ ye ko min ye haki ye olu tɛna lamɛn wa a tɛna olu bɔ u ka sira kan nin ye ko dɔ wulitɔla ye kana sɔn ayiwa min ye nin taabolo ye n'o ye Seydou Konate ye Seydou kɔni ko jɔn ko ala ko in b'a la ka taa cogo min na diɲɛ don nataw la o kɔni an na sigi k'a ko kɔni ni k'a kuncɛ cogo ni k'a siga t'o la dɛ Banjugu Dante ye kɔrɔfɔ min fɔ n'o de ye Joliba News TV ka nin jɛmu ye k'a di télé privé ni radio privé ma o ka jɛn ka kalanso ɲɔgɔn na n'o ye synchronisation ye k'a cari ko yɛlɛma k'o kɔrɔfɔ k'o fana bɛna waleya wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ n'a waleyala fana haki ɲɛmaya bolo olu bɛna sigi k'o tɛgɛ fila da u sen kan wa ɲininkali kɔni filɛ ayiwa nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate a ka fasiri dɔn ne ko bala cogo bɛɛ Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma La Sirène Dugu Fana Keita nin y'a ka fasiri ye Boubacar Sidiki n'a fɔra ko cɛw ka wuli ni maa min sigilen tora i k'a dɔn n'u sɛgɛra u b'i minɛ dɛ Boubacar Sidiki a fɔra ko an ka wuli jamana 3 min faralen bɛ ɲɔgɔn kan o k'a ma AES
Bakasiri ke AEC a da kana to an na sabula min ye wulikajɔ ani hakilina kuraw jango taama sɛbɛn a bɛna yɛlɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɔra CEDEAO la Bakasiri k'i k'a dɔn sɛbɛnfura min n'o ye passeport ye i k'a dɔn AEC ka sɛbɛn bɛna dilan damana maa 7,000,000 maliden la o de bi jamana kɔ kan nin kuma in fɔ fura dama kana bila sisan na i k'a dɔn maa caman dɔn si jɔlen don ayiwa AEC passeport dilanko la Bakasiri k'i k'a dɔn kɔrɔlenw ma jaw sɛbɛnfura kɔrɔ minnu kan ka dilan n'o ye carte nina ani carte biométrique ye o sɔrɔli kɛra mataba ni gɛlɛya ye n'a fɔra ko sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn jango passeport kura de bɛna dilan jamana den bɛɛ lajɛlen sokɔnɔma ni kɔkanana a bɛ maa jɔrɔ Bakasiri minisiri min n'ale bɛ passeport ko kunna i k'a dɔn ko caman gɛlɛyara a bolo yalima Dawudu min bɛ senna sen yalima a na se ka nin kɛ wa n'o tɛ Burkina ani Niger Bakasiri k'i k'a dɔn olu kɔni kɛn bɛ ka hakilina kura sɔrɔ ka ban anw ka jamana ma bɛ ni ɲɔgɔnna ko bi kɛ i k'a dɔn a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko général de brigade Mohamed Tumba ale ye ayiwa Nigerikaw ka minisiri ye min bɛ sɛbɛnfura ko in kunna Bakasiri k'i ale y'a jira k'a fɔ olu kɔni u ye caman kɛ u ta in na n'a fɔra don min ko mada la n'a dabi t'u la Mahamadu Sana commissaire divisionnaire de police ale fana ye Burkinakaw ka minisiri ye i k'a dɔn Dawudu bɛ min na o ɲɔgɔnna de la Bakasiri i k'a dɔn o fana ko min kɔni ye baara ye olu kɔni y'a danganiya ni k'a daminɛ kaban Dawudu Ali Muhamadine ale de ye Mali ta ye Bakasiri k'a dɔn sɛbɛnfura ko la n'o ye document sɛbɛnw ye Bakasiri i k'a dɔn ale dilanli caman kɛra gɛlɛya ye Mali kɔnɔ o dogolen tɛ maa si la n'a danna carte nina ani carte biométrique Bakasiri k'a dɔn an ye gɛlɛya caman ye sabula hali bi n'a ka bi dɔw bɛ boli la u ta nɔfɛ dɔw bɛ boli la u ta a yɛlɛmani na minnu yɛlɛmana o ma ɲɛ Bakasiri ko kura dun bɛna don a la n'a fɔra ko CEDEAO passeport o ka bila pelenge tew Bakasiri k'a dɔn an ka nin jamana saba in n'o ye AEC jamanakuntigi dun y'a kangari da min ye président Assimi Goïta i k'a dɔn a segira a kan ka segin a kan nin sɛbɛnfura kura ninnu f'a ka nɔgɔya jamanadenw ma bɛɛ ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la Bakasiri k'a ka sɔrɔ teliya la sabula min ye CEDEAO ye o haramu ni da kelen de don n'i ma ɲɛ i b'i bolo bɔ fɛn dɔ bolo i bɛ min minɛ o kɔni ka kɛ bolo duman ye Bakasiri ko o tuma min ye minisiri ye ayiwa n'a bɛ sɔn a n'a ka kunun koyi sabula ni nin ko in dabɔra maa 7,000,000 de bɛ maa 7,000,000 o de bɛ Mali kɔ kan minnu ka sɛbɛnfura ko ka gɛlɛn u ka passeport ko ka gɛlɛn Bakasiri nin ko ninnu dun a fɔra san 2025 a bɛna daminɛ yalima a na ɲɛ a bolo wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lasirani kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɛ waati wɛrɛ lasirani an b'u fo i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye a ko min ye alliance des états du Sahel ye e ko sɔɔni anw tɛna bɔ dalafɔli la kumakan minnu n'olu tɛmɛna ani ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnfuraw sanfɛla la i n'a fɔ i da tula la cogo min na sisan passeport ko o ko ɲɛɲinili k'u ɲɛ sɔrɔ o kɔfɛ min ye nɛgɛjuru siraw ye n'o ye telefɔni ci yɔrɔw ye jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ a ko a sɔngɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye bawo n'i bɛ yan walima n'i taara Burkina n'i bɛ Mali kɔnɔ n'i b'a fɛ ka i ka maa wele Burkina i bɛ taa sɔrɔ la min ye crédit o kɔni o bɛ sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ n'o tɛ kɔni n'i ye kuma caya bɛɛ a bɛ fiyɛ ka bɔ a kɔnɔ ten n gelu a bɛ tigɛ n'i ye o ko ta ka lajɛ a ko ka minɛnin don bawo a sɔrɔla lajɛrɛ dɔ senfɛ n'o de ye Niger o telefɔni ci sira n'o kɔni ka baara o ɲɛsin bɛ Niger o kunnafoni di sira fo ka taa se telefɔni n'o ye communication ye o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don ba la cogo min na n'an k'a ma ko autorité de régulation des communications électroniques et des postes an k'a ma bakurunba la ko ARCEP du Niger o ɲɛma ale kɔni ka fara a yɛrɛ kunkanɲɛ ɲɔgɔn kan n'o ye faso Maliba ani Burkina ta ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun taara Niger ka bɛn alamisa ma novembre kalo tile 21 tɛmɛlen san 2024 a kun tɛ dɔwɛrɛ ye
min ye RCEP ye o ka san 25 o sɔrɔli o ɲɛnajɛ o kɛnɛ de kɔnɔna na sa e ko ninnu ma hakilinan kɔrɔw ta wa bawo o y'a jira k'a fɔ jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye AES ye AES jamanadenw u bɛ munumunu salo kɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ka téléphone ci sira a ko bɛ se ka nɔgɔya u ma cogo min na ka taa se bataki ci ma n'an k'a ma SMS fo ka taa se weleli jɛ ma n'an k'o ma ko communication directe a kɛra sa i bɛ faso Maliba kɔnɔ i ye weleli kɛ Burkina walima e bɛ Burkina e ye weleli kɛ faso Maliba la walima a bɛ cogo min na maliden dɔ ka bɔ a to Niger ka weleli kɛ faso Maliba kɔnɔ min anw ka jamana ninnu a nɛgɛjuru sira a sɔngɔko ye dɛ a sɔngɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ kelen ye wa a bɛ jigin fana sɔngɔ de bɛ jigin wa n'i y'a jateminɛ n'i kun k'i bɛ maa wele k'o to taama na Burkina wali Niger i b'a ye min ye tarifu d'euro min ye o y'a dɔn kɔni e min bɛ ka weleli kɛ a tigi la ye a bɛ tigɛ de kunna yan o dabila a bɛ k'i b'a fɔ ne bɛ ka ɲɔgɔn wele Bamakɔ yan cogo min wa ni crédit t'i kun i t'i sɔrɔ kana siga n'i bɛ euro min kan o dabila la pewu ko free euro min la Allah maa ka weleli ka a bɛ ɲɛ sa o e bɛ fɛ ka mun fɔ ayi maa ka weleli ka ca dugu minnu na o tɛ ninnu ye o ayiwa fo n'i ko k'u kana don AES la n'u donna AES la a bɛ k'u ye kɛ n'o tɛ e m'a dɔn e ka dugujan wele ninnu anw fana t'o se ka an kɔ jɔ o wari o tɛ ɲɛ dɛ sanga masa ne ko n ko maa ka weleli ka dɔgɔ ne ye salen ma wa Niger ni Burkina an ka weleli ka dɔgɔ e bɛ yɔrɔ jumɛn wele an ka kuma surunya sa e bɛ yɔrɔ jumɛn wele tiɲɛ yɛrɛ la Abidjan ani Senegal an ka maa ka ca ye a tɔ fara kan a dafa joli e ma Abidjan ni Senegal fɔ wa awɔ a dafa banfula dɔw kuma kunkolo la awɔ naam o tɛ Faransi ya mun Faransi ko fɔr'i ye yan mun Faransi ko ma fɔ n'i ye Abidjan fɔ i ye Faransi fɔ i ye Senegal fɔ i ye Faransi fɔ moi je parle pas de la France maa mago ka ca o yɔrɔ de la ni nin jamana kɔfɔlen ninnu ye n b'a fɛ k'o défier par exemple ne bɛ maa min wele Senegal ani min maa min wele Abidjan o de ka ca min maa min wele Burkina ani Niger ne yɛrɛ ka maa tɛ Niger n b'o wele i b'a fɔ n ko n'a kun kɛra o ye i b'a fɔ n ko kun na diya maa na kosɛbɛ i b'a fɔ ko Senegalikaw ani Abidjankaw k'u kana don AES la toi tu vas trop loin cogo di ye de mais tu es politique hein tu es trop politique nin bɛɛ kɔfɛ maa b'a ka na ɲini e b'i jɔ ko fɛn e ka na ɲini cogo di e bɛ fɛ ka na yɔrɔ ɲini nin na wa n ka maa tɛ Niger n tɛ weleli kɛ ye Ala sɔn k'i sago mais comment i ka sigi k'a lajɛ Niger je connais personne là-bas je connais personne au Niger min ye Niger ye ka taa se Burkina Faso ma fo ka taa se faso Maliba ma i y'a dɔn AMRTP o de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ anw fɛ faso Maliba la yan Burkinakaw olu ka secrétaire général de la communication o de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Welasida Patrice Compaoré ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin bɛna kɛ hakilina ɲumanba ye ko ka bɔ papier kan ko la a ka bɔ dalafɔli la a ka waleya min ye nin donni kama n'o ye alamisa tɛmɛlen ye novembre tile 21 san 2024 ɲaamɛ kɔnɔna na Niger fa b'a la i b'a ye k'a fɔ tɛgɛnɔ kɔni bila la nin sɛbɛn in na jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni bɛna kɛ sabu ye i b'i to yan ka gɛlɛn so yɛlɛ ka weleli kɛ Burkina walima ka gɛlɛn so yɛlɛ ka weleli kɛ Niger o kɔni sɔgɔ nafama na min bɛ kɛ sabu ye camanba tɛ tigɛ i ka crédit la wa euro min n'o tun bɛ nafoloba ta anw ka crédit la bɛɛ lajɛlen kɔni o kɛra gansanwolo ye tabarikala nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na ka jɛ ka sɛbɛn kɔfɛ sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamadi Touré an ka fara ɲɔgɔn kan wagati i k'a dɔn an bɔdugu an donso juru ni an barajuru bɛ yɔrɔ min i k'a dɔn an ka fara ɲɔgɔn kan lɛni hali n'an ye hɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ n'an bɔdugu n'olu ma lafiya i k'a dɔn an ka hɛrɛ tɔ k'a jɛ ye o de kɛra jɛyɛrɛjɛkulu ye duguden minnu sigilen bɛ Bamakɔ yan n'u bɛ bɔ lɛrɛ wagati i k'a dɔn ayiwa min ɲɛ sibiri tɛmɛnen ye lɛrɛ ka fɔn fɔ bi Bamakɔ u ye tabali gosi setigi ni senda cɛ fara muso ka denmisɛnnin maabakɔrɔ wagati i k'a don farala ɲɔgɔn kan lɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ duguba ye sabula maradugu don n'o kɛra u mago bɛ se yɛlɛmali caman ma sɔrɔ bosoli wagati k'a don yɛlɛmaw o de kɛra sababu ye lɛrɛkaw yɛrɛ dama u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka biro sigi biro min sigira i k'a dɔn a ma tako fila kɛ bɛɛ lajɛlen bɛn n'a ka lɛrɛkaw
k'a fɔ min kɔni ye Dakɔrɔba ye Hamadu Fali Janga ale ka k'u ka ayiwa ɲɛmaa ye biro in sigira k'a dɔn san saba sigi baara don a bɛ se ka ayiwa kura ni san saba dafara a bɛ se ka kura ko kura sɛbɛnnikɛla ko président de coordination n'o ye lɛrɛkaw ye Boubacar k'i k'a dɔn nin kɔni kɛra hɛrɛba ye sabula nin ɲɛ ye kɛwale cɛ ɲin ye min ye lɛrɛ cercle ye Boubacar k'i k'a dɔn jɔnguala min ye u ka dugu ye Seko ni Dongo ani makama caman bɛ yen Hamadu Fali Janka ale y'a jira k'a fɔ lɛrɛ kɔni i k'a dɔn Tumutu mara la dugu barikama don dugu min n'a sɔrɔ barika ka bon i k'a dɔn sabula lɛrɛ yɛrɛ min ye dugu misɛnnin ye o 17 o de kɛlen bɛ ka dugu in koli a maa ka ca maa sugu bɛɛ bɛ yen Boubacar finman ni jɛman i k'a dɔn hɔrɔn ni jɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kelen kɔnɔ nka gɛlɛya foyi den kelen de ye o tuma u ka nin biro ye min ye biro de coordination ye développement de lɛrɛ Hamadu Fali Janga a ko jɔnguala ale nisɔndiyara duguden bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolokɔni ɲɛsin ale ma a ko i k'a dɔn o ye doniba de ye doni min fana ta man go k'a sababu kɛ i k'a dɔn dugu yiriwa ani dugu ɲɛta olu de bɛ fa kelen ba kelen olu de bɛ ayiwa ɲɔgɔn sɔgɔsɔgɔ k'a dɔn o tuma min ye jateminɛ ye ani ala ye dɔnniya min d'u kelen-kelenna bɛɛ ma Boubacar u kan ka fara ɲɔgɔn kan kɛ lɛrɛ cercle bɛ nafa sɔrɔ ani ɲɛta sɔrɔ cogo min na u ka coordination in sigi kun y'o ye o tuma ale kelen ɲɛmaa ye a bɛ welewele da kɛ maakɔrɔba ni denmisɛnma u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni k'ale Hamadu Fali Janga dɛmɛ min bɛ se k'a to ayiwa lakana yɛrɛ o de ye ko gɛlɛma ye Boubacar u ka fara ɲɔgɔn kan wa jamana camancɛ fanga bara ka baara min kɛ olu ye u ɲɛ b'o fana na min ye Tumutu région ye lɛrɛ cercle a n'a marabolo tɔ bɛɛ i k'a dɔn u dalen don a la k'a fɔ bɛn ni kelenya ani ayiwa min kɔni ye don kaso ngati kaso o na kɛ sababu ye min b'a to yiriwa bɛ sinsin nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle ne y'o bila min ye le témoin ye ne bɛ o ta fɔ sɛrɛ le témoin maa min ka fasiri ayiwa ka jɛ k'a sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye forçati o commandant kɔrɔ ye Umaru Samakɛ n'o ye commissaire de police fana ye i b'a ye k'a fɔ ko a bɔra kaso la koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa kɔfɔlen e cogo di o tun bɛ kaso la de a tun bɛ kaso la kɛ o ye mun kɛ min ye M5 RFP ka marche min kɛla sabu ye ka El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la k'a ka fanga dafiri o senfɛ tile 3 ma kɛ ka tugu ɲɔgɔn na manifestants ni finitigiw ma kari ɲɔgɔn na maa dɔw su ma bɔ a la Badalabugu misiri da la wa o ko senfɛ wele ma bila maa dɔw ma Umaru Samakɛ a donni kama ale de tun ye forçati ɲɛmaa ye commandant tun don min ye forçati commandant kɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ Umaru Samakɛ nin mankan ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔ M5 to a la n'a kɛra sabu ye ka El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ani ka a dafiri ka a wele ni ka taa a ɲininka ɲininkali kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni u y'a bila ka taa kaso la k'a minɛ o dɔw fɔ bi i b'a ye fana k'a fɔ min ye san 3 ye a y'o de kɛ kaso la min ye a ka ko kɔni ye a talen kɔ k'a lajɛ jiɲɛma jɔlen na i b'a ye k'a fɔ maa kofɔlen in kɔni bilala ka bɔ kaso kɔnɔna na ka kɔ o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ a datugulen ba polisilakaw a n'a yɛrɛ jɛɲɔgɔnw olu bɛɛ lajɛlen de kɛla kulu ye sa ka taa Bamakɔkura kasoba daminɛ ni ka a dayɛlɛ ka Umaru Samakɛ n'o commissaire de police don wa ni forçati commandant kun don ka sama ka bɔ kaso kɔnɔna na o donni de kama min ye camancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye a ye lettre kɛ a ye sɛbɛn kɛ ko ɲɛ min ye Umaru Samakɛ ye kɛnɛma o ɲɛ kelen k'a ye a bɛ kaso kɔnɔna na a yɛrɛ seginna ka t'i yɛrɛ di finitigi ka baara n'a ko sira bɛ bɔ i kunjalen k'a de bɛ fɛrɛ ka marifatigi sɛbɛn dɔ man go minnu ye maa kofɔlen in bɔ kaso kɔnɔ a donni kama jɔn ko e k'o caman ma nimisa wa bawo maa kofɔlen n'o ye commissaire de police ye Umaru Samakɛ forçati o commandant kɔrɔ don a seginna ni ka taa yɛrɛ di o yɛrɛ di kɔfɛ k'a minɛ o don fo bi i b'a ye k'a fɔ san 3 a y'o de kɛ kaso la ka bɔ sada in na o kɔni o ye fiɲɛ bɔda di a ma a bilala ka bɔ kaso la maaw kɔni b'a la k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima a kɛra sabu ale ka waati kɔnɔna na n'o ye k'a to forçati commandant
kɔnɔna la ni maa minnu n'olu su yela M5 ka marche senfɛ ko yalima ko o bɛna bila ta wa ko su olu kunkan ko kuma k'a bɛna to nin cogo in na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nka ko in bɛ cogo min na min ye kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ye e ko maa kofɔlen minɛ ka don kaso la sariya sɛbɛnw kɔni kɛn bɛ ka jira sa san 3 kɔfɛ a kɔni a bɛ se ka bɔ kaso la ni ka taa a ka denbaya la o b'a jira k'a fɔ maa minnu kɔni fatula ala de bɛ se ka ɲɛ u ma ko baw min ye M5 yɛrɛ ye olu nana to politikɛla la ko daminɛ na u kun ko ka maa minnu sala ko ɲɛ ka ɲini u sali kunna ani maa min kɛra sabu ye k'u faa ko yalima ko nin tɛna kɛ a ko bɛɛ lajɛlen dabilalen ye wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ M5 yɛrɛ ɲinɛn'u kɔ wallahi diɲɛ mana kɛ ko a nata bonyana c'est dommage a tɛ taa yɔrɔ jan o fɛn o fɛn bɛ yen n'a ma sigi a la ko kan ko dufada a tɛ taa yɔrɔ si anw bɛ minisiri ɲiniya la anw bɛ place ɲini na u ma ɲinɛ ninnu kɔ maa minnu sala an bɛ dugawu de k'u ye ala k'u da yɔrɔ nɛma ya rabbi nin ye n ye sɛbɛn sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ tɔmɔ in kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasiri bi Bɔsiriki k'a dɔn waati n'a ka waati ma se e ko bi ta an t'a bila yan o bɛ bila yan Bɔsiriki n'i ye cɛ in yɛrɛ ala ni kamalen yɛrɛ a falen don a nin na ka bɔ a ka ja ja ni avion belebeleba a kelen de b'a digi a b'a digi sanfɛ descend à l'air anw de ban b'an ka maaw ye n'o tɛ caman t'an bɛ kalan kɛ ka l'un des meilleurs pilotes du monde l'un des meilleurs pilotes voilà an b'a fɔ ani a ka cɛdenw Bɔsiriki k'a dɔn anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye 21h30 ne bɛ se ka na jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan Bɔsiriki k'a dɔn Madame Ture ale bɛ fɔ ne kɔ i k'a dɔn donsɔngɔni kɛnɛ kan ni ala sɔnn'a ma sini an bɛ kɛnɛ ka Sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali min ye Sylvie Vartan ye Sylvie Joly Sylvie Dako ale de bolo tun bɛ Sumana Machine a tɔgɔ ye di Facebook o de don YouTube ale de bolo tun b'o la Facebook YouTube a b'a bɛɛ se Ahmed bi to yen fɛ k'a jira la munumunu tan ka munumunu Ahmed yɛrɛ tun bɛ nɛgɛ la Boubacar Sidiki daba tun kɛra wa salam